Ne jatigiw aw ni ɲantuma. Ne lamɛnbaaw aw ni ɲantuma. Ne de ye Jalibaba Ncinin ye. Jalibaba kɔrɔba cɔma Jalibaba Ncinin. Bi maana bɛna bɔ maa jumɛnw ye? Bi maana bɛna bɔ tunkarankew ye. Ka ɲɛnafin bɔ tunkarankew la. Bi baro sigira tunkarankew ye. Kɛɲɛka tunkarankew, bayanfan tunkarankew, tilebi tunkarankew ani kɔrɔn tunkarankew. N bɛna maana kunkurunin bɔ aw ye ka ɲɛnafin bɔ aw la. N bɛna maana mun bɔ aw ye, maana in ye Fiseni n'a muso Aminata ka maana de ye. Fiseni kun ye sɛgɛnbaatɔ ye. Fiseni kun ye dɛsɛbaatɔ ye. Fiseni kun ye fantan ye. Ni sɛgɛn barika bonyana ka se waati dɔ ma, a fa bɛ mangoya fara i ka maaya kan. Fiseni ka mangoya a sababu kun y'a ka sɛgɛnbaatɔya ye. Dugu maaw ni Fiseni tɛ kuma. Hali n'a ye mun fɔ waati la, waati caman bɛ yen, maa caman bɛ yen n'a y'u fɔ, maa t'a laminɛ. Ko miɲɛtɔ ka kuma tɛ minɛ sogobosoyɔrɔ la. Fantan jo tɛ kɛlɛ la. Nka Ala nana Fiseni muso kɛ muso dawulama ye. Sara bɛ Fiseni muso la. A yɛlɛɲin ka ɲi, a ka bon, a ka jan, musoya bɛɛ lajɛlen dafalen b'a la. Fiseni ka sɛgɛn nana juguya ka juguya ka juguya, ala t'a dala dumuni sɔrɔ bilen. Nka muso Aminata muɲunen b'a kɔrɔ. Furu ye jigi ye, furu ye sutura ye. Don dɔ su nana k'a la, Fiseni ma se ka sunɔgɔ. A y'a bolo da Aminata kan, a ye Aminata yigiyigi. A ko ne ka Aminata, ne ka Aminata, wuli k'i sigi fɛn bɛ fɛ ka f'i ye. Aminata wulila k'a sigi dugu tilalen. A ko makɛ, mun dɔ bɛ fɛ ka fɔ ne ye nin su kolenba in na? E ma se ka hali dugujɛ kɔnɔ? Fiseni ko aa. Komi ne ka sɛgɛn juguyara, hali e dala dumuni ne t'o sɔrɔ tugun. O tuma ne bɛ taa kungo fɛ waraw k'an dun, wali n bɛ juru siri n kan na k'an yɛrɛ fa. N kana kɛ faden sago ye. Aa, o kɛra yɔrɔ min na, Aminata ɲɛdi sira fila jiginna bagi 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 bagi. E a ko makɛ Fiseni, e b'i yɛrɛ fa sɛgɛn kama, e b'i yɛrɛ fa ɲani kama, ne y'i yɛrɛ fa, ne tɛna kɛ cɛsamuso dɔ ye, maa wɛrɛ tɛ sɔn ka ne ta bilen dɛ. Nka a ma se yɛrɛ fa ma, hakilina bɛ n fɛ, n b'a ɲɛf'i ye, nka i kana dimi dɛ. Hakilina mun bɛ n fɛ, ni n y'a ɲɛf'i ye n'i sɔnna, sini bɛ an ka sɛgɛn bɛ ban, an bɛ kɛ baana ye. Aminata ko Fiseni ma, an ka dugutigi ɲɛbɔ n bɛ fɛ, a jarabilen bɛ n na, n'a ye n ye f'a bɛ talo. An ka dugu alimami ɲɛbɔ n fɛ, n'a ye n ye f'a ka seliji bɛ tiɲɛ. An ka dugu sariyatigi ɲɛbɔ n bɛ fɛ, n'a ye n ye a kan ka kiri o kiri tigɛ, a tɛna se k'o si tigɛ ka ɲɛ bilen. An ka dugu kamalenkuntigi ɲɛbɔ n bɛ fɛ, hali ni n bɛ taa ji ta kɔ la, a bɛ yaala nɔfɛ k'an taamatɔ lajɛ. Muso ɲuman sɔrɔ ye damu ye. Ni dugu jɛra, i bɛ t'i sara ni maa cɛ naani in na, i b'a fɔ k'i bɛ taa tile saba taama. N'i taara i sara u la, ne b'a dɔn u n'u bolola nafolo bɛ na, k'u bɛ n furu. Fiseni, ne tɛ e janfa. Bulondaw de ye ne di e ma. Kabilaw de ye ne di e ma. Badenyaw de ye ne di e ma. Sinjiya de ye ne di e ma. Sɛgɛn ye Ala ka dako ye. Ni Ala ye maa mun da sɛgɛn kama, i bɛ da o kama, nka Ala bɛ i da sɛgɛn kama ka tila ka ɲɛsuman dunun f'i kun dɛ. Ɔ tuma buna adamaden, an kana an jigi tigɛ Ala la. O dugu nana jɛ, Fiseni nana se dugutigi ma. Aa, a ko dugutigi, ne nana n sara i la, n b'a fɛ ka taa tile saba taama. Sabu ne ka sɛgɛn juguyara, hali n tɛ muso da la dumuni sɔrɔ bilen, ni n ma wuli ka taa fɛn dɔ ɲini muso ye, aa, fadenw n'a muso minɛ n na. A o fɔra yɔrɔ min, o y'a sɔrɔ dugutigi nɔngɔnma sɔnnen bɛ. Dugutigi wulila k'i sigi. Aa, a ko Fiseni, aa, an bɛ dugawu k'i ye, Ala ka se n'i ɲuman ye. Fiseni bɔra dugutigi ka so, a sera alimami ka so. A ko dugu alimami, ne nana n sara i la, n b'a fɛ ka taa tile saba taama na. A o fɔra yɔrɔ min na, alimami ko, e Fiseni, e bɛ taa tile saba taama na? A nin tɛ baasi ye, n bɛ don kaliwa la i kama, n bɛ dugawu k'i ye, n bɛ kuranɛ kolo dayɛlɛ i ye. Ala k'i ka sira jɛlen don, n bɛ dugawu b'i ye. Fiseni bɔra alimami ka so, a taara sigi, a taara i sara dugu sariyatigi la. A sera sariyatigi ka so, aa, a ko sariyatigi, ne nana n sara i la, n b'a fɛ ka taa tile saba taama. Ni tile saba jara, n b'a kɛ dɔgɔkun saba ye. Aa, o fɔra yɔrɔ min na, sariyatigiw ko, Fiseni, aa, nin ye kibaru duman ye. Sabu sɛgɛn ye e minɛ, sɛgɛn digir'i la fo ka don i farilafiniw na, hali ni maa mun ye, f'a bɛ kɛ maaw ɲɛna tuma dɔ la k'i ye fatɔ ye. Nka n'e ko k'i bɛ taa fɛn ɲini ka n'a di muso ma, aa, Fiseni, i n'o ka kan. An bɛ dugawu k'i ye, Ala ka se n'i ɲuman ye. Naamu. Fiseni bɔra sariyatigi ka so, a taara kamalenkuntigi ka so. A ye kamalenkuntigi sigilen sɔrɔ. E, a ko dugu kamalenkuntigi, ne nana n sara i la, n b'a fɛ ka taa tile saba taama. Ni tile saba jara, n b'a kɛ dɔgɔkun saba ye. Ni dɔgɔkun saba jara, n b'a kɛ kalo saba ye. Wa ni kalo saba yɛrɛ fana jara, n laban n'a kɛ san saba ye. Aa, o fɔra yɔrɔ min na, kamalenkuntigi ko, aa, Fiseni, o ti baasi ye, an n'a hakili to Aminata la i kɔ. Ɔ Fiseni seginna ka na muso Aminata sigilen sɔrɔ so. Aa, a ko ne ka Aminata, i y'a fɔ n ye cogo min, n y'a kɛ o kɛcogo la. Aminata ko Fiseni tɛ baasi ye. Ni wula sera, i bɛ taa soforokun na, i bɛ taa lɔgɔ camanba ɲini ka na n'a ye. N'i ye lɔgɔ misɛnw fara ɲɔgɔn kan, i bɛ n'a bila an ka soju la. I natɔ, i ni falokisɛ bɛ na i bolo. Wula sera, Fiseni taara soforokun na, a taara i don ni lɔgɔmisɛn camanba la. Fiseni natɔ ani lɔgɔsiri n'a ni maa mun bɛnna, e Fiseni, bi ta ye muso jɔnya ye wa? Aa, Fiseni b'i yɛlɛ, a b'a fɔ muso jɔnya ka fisa cɛkɔnɔnya ye. Ni maa wɛrɛw ye Fiseni ye, aa Fiseni, bi ta ye lɔgɔcɛ ye wa? Aa, bi ta ye lɔgɔsiri ye dɛ. Sabu ne kan ka taa tile 3 taama, o tile 3 kɔnɔ fo n ka taa Aminata ka tile 3 lɔgɔ ɲini ka n'a bila a kɛrɛfɛ. N t'a fɛ Aminata ka taa lɔgɔ ɲini kungo la ni n tɛ yan. Fiseni nana ni lɔgɔsiri ye ka na lɔgɔsiri bila so kɔnɔ ani falokisɛ. Ɔ Aminata ko Fiseni ma, ni fitiri sera, i bɛ taa bulon kɔnɔ, e bɛ t'i dogo bulondibi la, i bɛ nin maa cɛ naaniw ye, u bɛ na n'u bolola nafolo ye, n'o kɛra sini an kɛra banna ye. Fiseni ko o ti baasi ye. Kabini fitiri sera, Fiseni taara i mɔlɔn bulon kɔnɔ. Surɔfanatɔw dunna yɔrɔ min na, ni maa cɛ naani bɛɛ kɔrɔtɔlen don dumuni ka kɛ ka ban, u ka se k'u sen sɔrɔ. Ɔ kamalenkuntigi nana se bulon kɔnɔ, a ye bulon cɛci, a sera dukɛnɛ cɛmancɛ la yɔrɔ min, a ko aw ni so. O y'a sɔrɔ Aminata sigilen b'a ka soju la, a kɛlen bi ka fitinɛ lanpani mɛn a kɛrɛfɛ, yeelen man bon. Aminata y'i to soju la, nse ni su, jɔn don? Kamalenkuntigi ko, a ko Aminata ne don, ne dugu kamalenkuntigi don. Aa, Aminata ko kamalenkuntigi, e yɛrɛ de wulila ka na ne ka so, n'i kun mago bɛ ne, e tɛ se ka maa ci ka na. Aa, nka n'i yɛrɛ nana ka ban, nin tɛ juguman ye, i bisimila. Ɔ kamalenkuntigi donna ka n'i sigi Aminata kɛrɛfɛ, a ye sanu mure 5 bɔ. A ko ne ka Aminata, n jarabilen b'i la, ni bɛ ɲini ka tigɛ. I cɛfakobaatɔ in taara sara n na sɔgɔmada in na k'a bɛ taa tile 3 taama. Ɔ ne ko yanni a ka segin, nin sanu mure 5 filɛ, i bɛ nin minɛ. N'i cɛ fugari in nana, i b'i ba la, n b'i furu. Aa, Aminata ko aa kamalenkuntigi, nin dun diyara ne sa, n'o tɛ sɛgɛn tun bɛ ɲini ka ne ni n cɛ fa, nka nin ti baasi ye. Ni fugarikɛ kɔrɔ in nana ka bɔ a ka taama na, n b'a fɔ a ye n ko n t'a fɛ tun, o tuma ne na furu e ma. Aminata ni kamalenkuntigi tora baro la. Kamalenkuntigi baro diyara, a y'i bolo da Aminata kɔ la k'a b'i kɛlɛku ni Aminata ye. Fiseni y'i to bulondibi la, a ko a ko a kɛra yɔrɔ min na, kamalenkuntigi panna ka wuli, a ko ee Aminata, o tuma e cɛ fasanbaatɔ in ma taa wayasi la bilen wa? Dugutaa bɔra a ma wa? Aa, Aminata ko kamalenkuntigi, ne b'a dɔn ne cɛ fugari a ka aminko nege ka bon cogo min, a tɛ se k'an to tile 3 dɛ, k'an to n kelen na. Aa, kamalenkuntigi ko an b'o kɛ cogo di? Aminata ko fɛɛrɛ bɛ n bolo, n'i sɔnna ka fɛɛrɛ in kɛ, ne cɛ ye lalatɔ ye, a tɛ n'i dɔn dibi la. Kamalenkuntigi ko a fɔ n ye. Aminata ko kamalenkuntigi ma, i bɛ guloki bɔ, ka kulusi bɔ, ka banfula d'a kan, n bɛ finikolonba d'i ma, i b'a sɔri npogo ye, i bɛ tɛmɛ ne cɛ lalatɔ in na dibi la, a t'i dɔn, a bɛ k'a kɔnɔ ko bilakorow don. O fɔra yɔrɔ min na, kamalenkuntigi ye kulusi bɔ k'a cu. A ye guloki bɔ k'o dɔw kan ka banfula d'a kan. Aminata ye finikolonba di kamalenkuntigi ma, a y'o melenge npogo ye. A tɛmɛna Fiseni na bulondibi la, Fiseni ma fɛn fɔ a ye. Kamalenkuntigi bɔtɔ ni dugu sariyatigi bɛ bɛn. Kamalenkuntigi y'i dogo sariyatigi la. O sariyatigi fana nana se dugu so camancɛ la yɔrɔ min, a ye bulon tɛmɛ, a sera so camancɛ la, dukɛnɛ camancɛ la, a ko aw ni so. Aminata y'i to so kɔnɔ, a ko nse ni su. A ko jɔn don? Sariyatigi ko Aminata, ne dugu sariyatigi don. Aminata ko sariyatigi, aa a kun kɛra faama ye dɛ. E ɲuman sariyatigiba, ne mago bɛ ne Aminata la, hali n'i ye maa ci ma n bɛ na, nka n'i yɛrɛ nana kaban, i bisimila. Ɔ sariyatigi fana donna ka n'i sigi Aminata kɛrɛfɛ, a ye sanu wure 6 bɔ. A ko Aminata ma, i cɛ fagobaatɔ i taara sara na sɔgɔmada in na k'a bɛ taa tile 3 taama. O tuma sanu wure 6 filɛ, n'i cɛ fugari in nana i k'i ba la, n b'i furu k'i kɛ n ka baramuso ye. O sariyatigi ni Ami tora baro la. Aa baro nana ja, sariyatigi y'i bolo da Aminata kɔ la k'a b'a da ni Aminata ye. Fiseni y'i to bulon kɔnɔ ko Aa sariyatigi panna ka wuli, a ko Aminata ma, o tuma i cɛ fugari in seginna wa? Aa Aminata ko sariyatigi ma, a ko sariyatigi, ne cɛ ka Aminata ko manamana ko tɛ dɛ, a ka tile 3 taama in ne kun ma da a la, ne kun b'a dɔn k'a bɛ segin. Aminata ko la, ko sariyatigi ma, fɛɛrɛ bɛ n kɔnɔ, n'i sɔnna o ma, aa ne i bɛ tɛmɛ ne cɛ la, a t'i dɔn. Sariyatigi ko a fɔ n ye. Aminata ko sariyatigi ma, i bɛ guloki bɔ, ka kulusi bɔ, ka banfila bɔ, n bɛ finikolonba in d'i ma, i b'a melenge npogo ye, i bɛ tɛmɛ ne cɛ lalatɔ in na bulon kɔnɔ, a t'i dɔn, a bɛ k'a kɔnɔ ko bilakorow don. O fɔra yɔrɔ min, sariyatigi ye guloki bɔ, ka kulusi bɔ, ka banfila bɔ. Aminata ye finikolonba di sariyatigi ma, a y'a melenge npogo ye, a tɛmɛna Fiseni bugulen la bulondibi la, Fiseni ma fɛn fɔ a ye. Ɔ sariyatigi bɔtɔ ni dugutigi bɛ bɛn. Sariyatigi b'i dogo dugutigi la. Dugutigi fana bɛ na se dukɛnɛ camancɛ la, a b'a fɔ aw ni su. Aminata b'i to soju la, ko nse jɔn don? Aa dugutigi ko a ko ne dugutigi don. Aminata ko dugu dugutigiba yɛrɛ, e ka wuli ka b'i ka so ka na ne sɔrɔ n ka so, hali i ma se ka maa ci ma, dugu falen bɛ tɔnjɔnw na, dugu falen bɛ jɔnw na, denmisɛnw ka ca faw fɛ, e ma se ka maa ci f'e yɛrɛ wulila ka na. Aa dugutigi, i bisimila, nin tɛ baasi ye, nin diyara n ye. Dugutigi fana ni sanu wuro 7 nana, a ko Aminata, i cɛ fasanbaci in taara i sara n na k'a bɛ taa tile 3 taama. A yann'a ka na, sanu wuro 7 filɛ, i bɛ nin minɛ, ni fugari in nana, i b'i ba i cɛ la, ne b'i furu k'i kɛ n ka baramuso ye. Aa Aminata yɛlɛla, a ko dugutigi, dugutigi, o bɛ kɛ kɛ, ne cɛ ye fantan ye, sɛgɛnbaatɔ don, a maa man di, a jelima man di, ni e y'o fɔ ne ye, sanu wuro 7, dugutigi, ne b'o minɛ koyi, ni batarama in nana, n na n b'a la ka furu i ma. Ɔ baro nana ja ka ja ka ja ka ja. Dugutigi fana y'i bolo da Aminata kɔ la k'a b'i da ni Aminata ye. Fiseni y'i to bulondibi la, a ko Dugutigi panna ka wuli, a ko Aminata, nin ye jɔn ye? Jɔn bɛna bɔ ye ni dugukilaba in na? Aa Aminata ko i b'a sɔrɔ ne cɛ fugari in seginna dɛ. A ka Aminata ko tɛ manamana ko ye. Dugutigi ko Aminata, an dun bɛ nin ko kɛ cogo di? O tuma bɔda wɛrɛ t'aw ka so la ni bulon tɛ wa? Aa Aminata ko dugutigi, bɔda wɛrɛ t'anw ka so la ni bulon tɛ dɛ. An dun b'a kɛ cogo di? Aminata ko dugutigi, nin ti baasi ye, fɛɛrɛ bɛ n kɔnɔ, ne sɔnna fɛɛrɛ in ma, i bɛ tɛmɛ ne cɛ lalatɔ in na, a ti n'i dɔn. Aminata ko dugutigi ma, i bi kulusi bɔ k'o da, ka guloki bɔ k'o da, ka banfula bɔ k'o da, finikolonba bɛ n bolo, n b'o d'i ma, i b'o melenge npogo ye, i bi tɛmɛ ne cɛ laalatɔ in na, a tɛ n'i dɔn, a bɛ k'a kɔnɔ ko bilakorow don. Ɔ dugutigi ye kulusi bɔ k'a da, ka guloki bɔ k'a da, ka banfula d'a kan. Aminata ye finikolonba di dugutigi ma, dugutigi y'a melenge, a bɔra. Fiseni ma fɛn fɔ. Dugutigi bɔtɔ ni dugu alimami bɛ bɛn. Alimami bɛ fana bɛ tɛmɛ bulon na, a bɛna se dukɛnɛ cɛmancɛ la. Asalamu aleykum. Aminata b'i to soso la, malekum salam. Nin ye jɔn mankan ye? Alimami b'a fɔ Aminata, ne alimami mankan don. Aminata b'a fɔ an ka dugu alimamiba, e nana bɔ ne ye wa? Suro baro, aa nin dun diyara ne ye sa, n'o tɛ ɲɛnafin bɛ n na. Alimami fana donna, ale ni sanu mure 8 donna. A ko Aminata, i cɛ fugari in taara sara n na k'a bɛ taa tile 3 taama. Ɔ sanu mure 8 filɛ, ni batarama in nana, i b'i ba la, n b'i furu. Aa Aminata yɛlɛla, a ko dugu alimami, nin dun diyara ne ye sa, ne mana furu e ma, an tɛna kɛ Ala ka maa ye, ni ne furula e ma, n tɛna kɛ alijinɛ kɔnɔ maa ye, ni ne furula e ma, o tɛ ne ka sɛgɛn bannen ye. E dugu alimami, walayi n bɛ furu e ma, walayi n ye n kale fɛn mun na, o ye Ala ye, ne bɛ furu e ma alimami. Ɔ alimami fana ni Aminata ka baro jara. Baro nana ja ka ja ka ja ka ja. Alimami fana y'i bolo da Aminata kɔ la k'a b'i kelebu ni Aminata ye. Fiseni y'i to bulon dibi la, a ko a ko Alimami panna ka wuli. Aminata a kɛra cogo di? Aminata ko anw sara sa, i m'a dɔn nin kɛra malo ye. Aa n'a fɔra ne cɛ kun y'a sara n na k'a bɛ taa tile 3 taama, o ka n'a sɔrɔ ne ni dugu alimami bɛ yan. Aa nin kɛra malo la ko ye sa dɛ, an b'a kɛ cogo di? Ɔ alimami jɔlen f'a sen fila bɛ yɛrɛ yɛrɛ para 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 para. Aminata ko alimami, nin tɛ baasi ye, fɛɛrɛ bɛ n kɔnɔ, n'i sɔnna fɛɛrɛ in ma, i bɛ tɛmɛ ne cɛ laalatɔ in na, a tɛ n'i dɔn. Ɔ alimami ko Aminata, a ɲɛfɔ n ye. Aminata ko alimami ma, i bi guloki bɔ k'o da, ka kulusi bɔ k'o da, ka banfula d'a kan, ka jalamugu d'a kan, finikolonba bɛ n bolo, n b'o d'i ma, i b'o melenge npogo ye, i bɛ tɛmɛ fugari kɔrɔ in na bulon dibi la, a b'i k'a kɔnɔ ko bilakoro don. Ɔ alimami ye kulusi bɔ k'o da, a ye guloki bɔ k'o da, ka banfula bɔ k'o da, ka jalamugu d'a kan. Aminata ye finikolonba di alimami ma, a y'a melenge npogo ye, a tɛmɛna Fiseni na bulon dibi la, Fiseni ma fɛn fɔ a ye. Ɔ ni maa 4 bɛɛ bɛ dugu fokorokun na, soforokun na, waati y'a sɔrɔ dibi donnen don, kalo bɛ dibi la. Ɔ ni maa 4 bɛ u bɛ tilenna kuma na, u bɛ soforokun na, bɛɛ tulo bɛ ɲɔgɔn na, nka maa ɲɛ tɛ maa la. Ɔ o fana waati kɔnɔ, Fiseni sigi, a bɔra bulon kɔnɔ, a nana Aminata sigilen sɔrɔ so kɔnɔ. Aa Fiseni ko Aminata, i ye n di faamaw ma dɛ. Ne ye fantan ye, n ye dɛsɛbaatɔ ye. E ka dugutigi ka kulusi n'a ka guloki minɛ a la, ka alimami ka kulusi n'a ka guloki minɛ, ka kiritigɛla ka guloki n'a ka kulusi minɛ, ka dugu kamalenkuntigi ka kulusi n'a ka guloki minɛ, k'u bolola nafolo minɛ. E y'o dabɔ ne faali kama dɛ. Aa Aminata, ne kɔni ka ko banna sa, dugu mana jɛ ninnu bɛ ne faa. Fiseni b'a bolo fila d'a kun, a bɛ kule, a muso Aminata b'a kan k'a deli. Aminata ko Fiseni, kana hami, fɛn t'i sɔrɔ, ni ne kɔni bɛ balo la, foyi tɛ e sɔrɔ. Aminata ko Fiseni ma, i hakili sigi, an k'an jigi da masa kan. Ɔ muso n'a kɔnɔ fɛrɛ don dɛ. Muso ɲuman sɔrɔ ye daamu ye. O ni maa 4 bɛ kabaforo la, soforokun na, f'u taamatɔ u bɛ taa ka segin, ka taa ka segin, f'u senw bɛ fereke tigafara la. Aa Sariyatigi de ye kamalenkuntigi mankan mɛn, a bɛ kelenna kuma na. Sariyatigi ko aw ni su. Kamalenkuntigi y'i to taama na, a ko n ba ni su, marahabu sɛlɛ, jɔn don? Sariyatigi ko aa kamalenkuntigi, ne sariyatigi don. Aa kamalenkuntigi ko, a ko sariyatigi, aa n'i mana ɲɛ ne ma, ne malola dɛ. N donna ko la, n tɛ n bɔcogo dɔn ko mun na. Sariyatigi ko o ye mun ko ye? A ko dugu tilan bɛ gɛrɛn na, sufɛ kuma don, maa kana mɛn dɛ. Bɔn sariyatigi ni npogoba taamana ka n'i jɔ kamalenkuntigi kɛrɛfɛ. Aa kamalenkuntigi y'i kun jɔ, a ye sariyatigi lajɛ, a y'i kun biri, a ye sariyatigi ni npogo lajɛ. A ko dugu sariyatigi, ne ni npogo, e ni npogo, e y'i ka npogo bɔ mini? Sariyatigi fana ko kamalenkuntigi, e y'i ka npogo bɔ mini? Ɔ ni maa fila b'a la, e y'i ka npogo bɔ mini, e y'i ka npogo bɔ mini? Dugutigi y'olu t'u la, ko aw ni su. Ɔ ni maa fila jɛra ka laminɛni kɛ ɲɔgɔn fɛ, u ko marahabu sɛlɛ. Ɛ dugutigi ko kamalenkuntigi ni sariyatigi, aw dun bɛ mun kelenna kuma la nin dugutilaba in na? Aa ni maa fila sinna k'a fɔ dugutigi ma, aa dugutigi, ni mana ɲɛ anw ma, anw malola dɛ. Dugutigi, ni mana ɲɛ anw ma k'anw sutura, anw t'a dɔn an b'a kɛ cogo min. Kalo donnen bɛ dibi la, maa ɲɛ tɛ maa la. Dugutigi fana ni npogoba taamana yali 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 ka n'i jɔ. Kamalenkuntigi ye dugutigi ni npogo lajɛ, ka sariyatigi ni npogo lajɛ. Aa a ko jan bangalaki. A ko dugutigi e ni npogo, sariyatigi e ni npogo. Aa ne kamalenkuntigi gansan, ne kɔni ta t'a la juguman ye. Ne yɛrɛ tɛ jɔrɔ n ka npogo ko la bilen. Ɔ u b'o la, dugu alimami fana y'u mankan mɛn. Aa dugu alimami fana ko ko aw salamaleku. A ni maa cɛ naani, u bɛɛ lajɛlen jɛra ka laminɛni kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ye ko dugu alimami, n'i mana ɲɛ anw ma ka anw sutura, n'o tɛ anw malola dɛ. Ɛ dugutigi, ɛ alimami ko ko mun malo ko kɛra? Ɛ u ko ko sufɛ kuma don, gɛrɛ an na an k'a ɲɛf'i ye. Bon alimami fana ni npogoba taamana ka n'i jɔ. Kamalenkuntigi ye alimami ni npogo ye yɔrɔ min, a yɛlɛla kuwa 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 kuwa. A ko ee, a ko mankala bɛ se ko la. E dugutigi ni npogo, alimami ni npogo, sariyatigi ni npogo, ne ye kamalenkuntigi gansan ye. Ɛ aw kɔni ta tiɲɛna kaban. Dugutigi, ni dugu jɛra e bɛ bɔ dugutigiya la. Sariyatigi, ni dugu jɛra e bɛ bɔ sariyatigiya la, e bɛ da k'i fa. Alimami, ni dugu jɛra e bɛ bɔ alimamiya la. Ne ye kamalenkuntigi gansan ye. Ɔ ni maa naani de tora soforokun na nin cogo in na n'u ka npogow ye. An b'a kɛ cogo di? An dun bɛna a kɛ cogo di? Aa nin kɛra maloyala ko ye dɛ. Aa anw maa naani de ye dugu maabaw ye. N'a fɔra anw minɛna nin na, jɔn bɛna anw kungo fɔ bilen? Ɔ kamalenkuntigi ko nin tɛ baasi ye, fɛɛrɛ bɛ n kɔnɔ. Komi ne ka so man jan yan na, n bɛ taa n ka jɔnkɛ wele, n b'a fɔ a ka guloki ni kulusi naani d'a ma ani jele naani. N'o kɛra an bɛna taa ni Fuseni ka so ju tigɛ, an bɛ du kan k'u fa. Ni dugu jɛra, maaw n'a fɔ ko binkannikɛlaw binn'u kan. Ɔ kamalenkuntigi tor'o de la a ka so kɔfɛ, a y'a ka jɔnkɛ wele. A ka jɔnkɛ nana. A jɔnkɛ nana yɔrɔ makɛ, e ye ne wele wa? A ko ahan, i bɛ don n ka so kɔnɔ, i bɛ kulusi naani ni guloki naani ta ka na n'a ye. I natɔ i ni jele naani bɛ na i bolo. Ɔ jɔnkɛ nana ni guloki naani ni kulusi naani ye ani jele naani. Ni maa cɛ naani ye finiw d'u la, u ye jelew minɛ. U nana Aminata ni Fuseni ka so ju tigɛli daminɛ. Olu ye waati waati kɛ ka so ju tigɛ. Aminata n'a muso Fuseni, u y'o kɛ ka tasuma minɛ, ka tasuma kami, ka falo kisɛ don tasuma na. Fuseni bɛ tasuma kan, a b'a fifa fo falo kisɛ bɛ bilen k'a kɛ i n'a fɔ tasuma kisɛ. U nana so ju bɔ tuma min, f'u ɲɛ bɛ Fiseni ni Aminata sigilen na so kɔnɔ. Aa, kamalenkuntigi girinna, ne fɔlɔ bi don. Kamalenkuntigi y'i ŋunuma guruba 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 guruba, a bɛna kɛ i n'a fɔ a bɛ wuli k'i jɔ a sen fila kan. Fiseni ye dabakisɛ bɔ tasuma na, a goniman da, a gonimanba k'a da kamalenkuntigi ten na baw, fo k'a tɛ wolo wuli. Kamalenkuntigi y'i fori ka bɔ, a ko ba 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 ba, a ko dingɛ da ka dɔgɔ. Sariyatigi ko kamalenkuntigi, mun dingɛ da ka dɔgɔ? An ɲɛ b'u sigilen na, u fila sigilen t'o ye wa? Mun y'u dingɛ da ka dɔgɔ ye? O tuma tɛmɛ ka bɔ n ye dɛ, maalankolon, ne bɛ don. Ɔ, sariyatigi fana ŋunumana giriba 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 giriba, a bɛna se i n'a fɔ a bɛ wuli k'a jɔ a sen fila kan. Fiseni ye dabakisɛ bɔ tasuma na, a y'o biri sariyatigi fana tenda la fo k'a te wolo fosi. Sariyatigi fana seginna a kɔ, a ŋunumana ka segin, a y'i kun fosi yɔrɔ min, a ko ba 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 ba, dingɛ da ka dɔgɔ, a ye dɔ fara dingɛ da kan. Dugutigi ko aw kɔni ye maalakolonw ye, aw ɲɔgɔn cɛkɔrɔba, aw fila bɛ dɛsɛ ka ni muso n'a cɛ fa. A ye bɔ n ye n ka tɛmɛ, ne de ye dugu in dugutigi ye, maa man farin n ye dugu in na. Ɔ, dugutigi fana y'i ŋunuma guruba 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 guruba, a bɛna kɛ i n'a fɔ a bɛ wuli k'i jɔ. Fiseni ye dabakisɛ kalaman bɔ tasumakisɛ la k'a da dugutigi ten na fo k'a te wolo wuli. Dugutigi fana ŋunumana ka segin, a ko ba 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 ba, a ko dingɛ da ka dɔgɔ, an ka dɔ fara dingɛ da kan. Dugutigi ko alimami, e ka don. Alimami ko ne tɛ don dɛ, ne jɔlen nun bɛ kunkolo si jeni kasa la. Aa, ne tɛ don, dingɛ da man dɔgɔ, fɛn min bɛ dingɛ kɔnɔ o de ka farin. Ɔ, ni maa naani u tora kuma na, su bi ka janfa, fajiri bɛ ɲini ka surunya. Ɔ, alimami ko ko fɛɛrɛ b'ale bolo, a ko bɛɛ ka t'i ka so.